Anga folini wale nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koko ani kumemba soro au munu sigilindo ko nyimada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV CHERIFLA bamananga kuna foni na wala libina ko yimunu na mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selinye anga la selite meno na anya jira ola kafo anga jamana nyemoko LAG Ibrahim Boubacar Keita akunyeta make kata kuchala kono tamamu CFE bara chama nekera anga jamana nyemoko fe kerengere ni ala yoro mumbi ko sinsinani kilometri damado be ani kuchala che atara ye jibondo kulumokari musaga minduna adafe obeti jo sefa wari miliari 7 anakunga fena Sajo Siribe ani Fuseni Keita oluka sura leundu ji ani kuranko hamina ko wulili ka bo jamana kono diunka obe jamana nyamako ka bara bolo daliun katara kono jamana nyamako kan wuli ka jom mi na ya ke kati nyada kuchala dugu de munu siriyoro benendo sinsinama o mi yere ye dugu ye mi na be jamana nyamako hakili jigi akafuna kenya wati ula ambawla dona ka fo ay jibondo do kolombo kari ni yoro ko folina ni bara minu wale yalen fleni jamana nyamako fe musaka minu donala abeti jo sefa wari miliari 7 ani kunkan fema Sen jo sina dugukolo kan o ye sango ka fɔ ko a bɛna fɛn kɛ siɲinakaw ye ni ni ka gouvernement tɛ siɲina duguma Mali gouvernement nafa sɔrɔ fɔlɔ o foli i n'o ka kan nka i ka maaw ko kuma kana jɛnya foyi tɛ ni sababu tɛ a la jamanakuntigi i ye anw balimakɛ bonya ka k'i mɔkɛ ala ka sababu do n'o ye Sirigu Watara ye Sirigu Watara ba a bɛ bɔ ni dugu in de la sinzina jamana nyemoko kele kanin jibondo nunu kolombo kari ambawla doniya kafo sensina yere dugutigi afana ye wale nyuman donke ka nyeshi jamana nyemoko ma kada ka wuli ka jo ani chesiri kan ni saka jigi kelendili ye ama ni korofo nunu kun wala la tata ture fe anga jamana ministry suminga baro be nyeshi kenya kuma ka beni internet meni février kalo kileta ani kononton sinam kono aleye bunyama sigi kenado sigi ka nyeshi aka barakelo ma node ka medeyu di uma kenen yere kun defa yabe anga jamana ministry bulumunga baro be nyeshi kenya kuma ka fara ma chamanga munu ye akene lasro tata ture ani Abdoulaye Sogodugo woluka soro leundu kasangani tenen temeni ministry so minu ka chakeda unyeshinendo kanaya barawma uye bonyama segin walike ka nyeshin u ka chakelauma minu be barake u ka kanaya so barake yorawla ka fara kanaya tigila mogo chama ka minu nga dontaw ka wuriyalendu kanaya bara sirawka nin kana kera bonya ani karama keneyi kadaka anga kanaya ministry nu e professeur Samba Ousmane Soye aya mogo bisaba ani konontonga bonyama segin medai takaduma ni nisonja ani farifoni kada u ka chesiri kan kanaya barawla bamanan ko bebe dondo kolonsi dondo minoye bamanan ko jigan santé kumu ni ye shenugu jole kalaba foi te ka erema ala nyebe bela ala klobe bela ala be beno fe wa ala be befe foniti refe ministre ben contrôle la hôtel président te fait hôtel te karsaka parti la ode yake hôtel ni ala wulila dongo do anyebe la katme yere kan ikani mi aba di mati nyinga ti fa nyinga ti ba nyinga ode ni na domba se me fe ka mun fo mo do ya sorobi do be depuis ne ma wolo be barala depuis ne Samba Soma wolo ube barala u tara retraite la hali kele uma temetoy wa depuis bara damne fuka ta retraite don se mina ma jenga bolo dongele est ce que koro de ko mali nyina no ko wa non ala ni ala malati ga teke aba soro ala yo kemina ale ala de bodone medai mela bolo eno abolo ka duma soit tien kono soit yoro wala la ande bodon antol donné amba nyini ala fe uma min soro ola yan dunya kono nu be dunya kono halbe ala ka no yawi wa nu ma soro ya ni ala ka here were blonye yoro wala la minteni
ni mɔgɔ 39 min filɛ nin ye n'u sugandira kɛnɛya baarakɛlaw cɛla u nisɔndiyara kosɛbɛ ni minisiri ka nin waleya ɲuman ye u bɛɛ lajɛlen tɔgɔra professeur Amadu Sangare a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya minisiri ma ni ka tila ka welewele kan kɛ ka ɲɛsin ni mɔgɔ 39 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka dɔ fara u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ kan walasa ni bonyamasegin médaille min dilen filɛ nin ye u ma u ka mérité. Donc mbe foli k'aw ye ka barika da Ala ye Ala n'a kira ye ani bangebaaw ye vraiment nisɔndiyalen don ni médaille ko in na bi Ala ka diya Ala ye mbe baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo ka ministère de la santé fo k'an somɔgɔw fo furukɛw ni denw ka bɛɛ lajɛlen fo ka barika da bɛɛ ye principalement ni médaille nin y'a dédié CRLD banabaatɔw n'o ye drépanocytaires ye n y'a dédié olu de la sale ni balolen n y'a dédié olu de la parce que Ala ni centre sababu vraiment bi n'a ye ni honneur ni sɔrɔ. Donc an bɛ ministère de la santé bɛɛ fo ka duwawu kɛ Ala y'a nɔgɔya anw ye cogo min Ala k'a nɔgɔya mɔgɔ tɔw ye ten Ala k'a to an k'a dɔw ye Ala k'a k'an ye sen ni kɛnɛya ye. Welekan min bɛ n bolo o de ye k'a fɔ bɛɛ k'i cɛsiri baara la faso baara de don ni mɔgɔ kɔni ye min kɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ donc bɛɛ ka courage ta n'i ye baara ɲuman kɛ don dɔ la i b'a mérité an b'o de mériteli kɛnɛ kan bi an bɛ duwawu kɛ Ala k'a nɔgɔya an denw n'an dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen Ala y'a nɔgɔya an ye cogo min Ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye ten o de ye Ala sago aw sago. Baara b'an bolo dɛ minnu ye médaille sɔrɔ bi ni Ala ni kira sɔnna ma u y'o mérité kaban de an bɛ Ala deli u ka dɔ wɛrɛ mérité min tɛ bi ta ye ne ye ko kelen na kɔlɔsi santé la n b'a ɲini secrétaire général ni inspection ani chef de cabinet ani ressources humaines santé baarakɛla tɛ avancer automatiquement mun de b'o kɛ di an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ jelikɛ ko ten ne m'a fɔ dɛ chef de cabinet n sen bila i ka n bolo minɛ n'a y'o kɛ grand chancelier fila a bɛ se ka seereya tigɛ san 4 san 4 san 5 san 5 minnu kɛra chevalier ye bi olu bɛ se ka kɛ officier olu bɛ se ka kɛ officier ye sini minnu kɛra officier ye olu bɛ se ka kɛ je crois grand officier non commandeur mais an tɛ o de kɛ an sigilen b'an nɔ la n'i ye médaille kelen sɔrɔ sa fo ka taa fɔ sa ko don min ni Ala a ka baara kɛ u bɛ tila ka na tuguni ni i kunnajara o bɛ fiyɛ n'i ma kunnaja dɔw yɛrɛ b'a fɔ an ye ko ni sara buru kana fiyɛ min na o mɔgɔ dɔw bɛ yan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni foto ta ye ka fara da la dumuni caman kan u y'o min kɛ k'u da lamaga walasa k'u ka tile journée tɔ diya u bolo. Lada do alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musolaka minnu bɛ Bamakɔ section na olu bɛ taa foli bila a se yeri Sherifu Ousmane Madani Haidara la ani ka bonyamasegin k'a ye a ka wuli ka jɔ ani cɛsiri baaraw kama a bɛ k'o mun kɛ alisilamɛya diinɛ o lada lakilenna u fɛ ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 19 Bangoni Janginɛbugu kɔnɔ Mariétou Diallo ani Ibrahima Kulubali olu ka sɔrɔlenw don. San o san section ansar min bɛ Bamako faaba kɔnɔ o musow bɛ fara ɲɔgɔn kan ni kana bonyamasegin kɛ a se Sherifu Ousmane Madani Haidara ma k'a fo ni k'a wale ɲuman dɔn a ka kɛwale bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna la tɛnɛndon février kalo tile 19 o kɛra ɲagari donba ye Bangoni Janginɛbugu la musow bɔra ka fan bɛɛ fa kabini sɔgɔma walasa ni foli kɛrɛnkɛrɛnnen in kana fɔ mɔgɔ si kɔ tableau de reconnaissance kɛrɛnkɛrɛnnenw dira karamɔgɔ ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma a kɛra wale ɲuman dɔn kɛnɛ ye fana biro kura mɔgɔw fɛ ka ɲɛsin musow ka biro kɔrɔ ma olu minnu sera k'u ka manda kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ. Nin ti hakilina kura ye ni hakilina kɔrɔ de nin lajɛ min filɛ nin lajɛ in bɛ kabiri karamɔgɔ donna Janginɛbugu kɔnɔ don min na ka na bila bi la nin lajɛ in bɛ kɛ san o san nin lajɛ in bɛ kɛ musokɔrɔba min tun b'an fara ɲɔgɔn kan k'an ka na lajɛ in kɛ n'o ye Mama Kulubali Ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na ale de tun b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka na nin lajɛ in kɛ karamɔgɔkɛ in ye. Wa lajɛ in a ka dɔgɔ karamɔgɔkɛ in na karamɔgɔkɛ in de kɛra sababu ye anw ma ka anw denw k'u kɛ duwawu denw ye ka anw kɛ ka diinɛ dɔn fɛnɛ an nana nin min k'a ye fɛn min ka dɔgɔ la min bi ka dɔgɔ la sini ka dɔgɔ la a sara t'an bolo a ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'an ye. An karamɔgɔ Aseet Sherifu Ousmane Madani Haidara a ye musow fo kosɛbɛ ni k'u encourager silamɛya diinɛ dɛmɛbaaraw la. Ani muso ninnu jɛra Ala de kama u ye layidu minnu di
k'a fɔ an bɛ karamɔgɔ dɛmɛ layidu ye u y'a dafa u seko ye fɛn o fɛn u y'a kɛ n y'o de fɔ n bɛ segin a kan u ni cɛw jɛra ka baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais cɛw kɔfɛ muso minnu kɛra layidu yɛrɛ tabaga fɔlɔw ye ni o layidu de ye karamɔgɔ to an fɛ yan an b'i dɛmɛ i bɛ fɛn min fɔ a bɛ bɛn an ma a ka d'an ye alors u y'o layidu min ta ni ne tora yan o sababu la u y'a dafa olu de ye yɔrɔw ɲini ka di an ma olu de ye an dɛmɛ k'a bɛɛ jɔ alhamdulillahi rabbil alamin n y'a fɔ hali sisan u nana fɛn di ne ma o k'u bɛ katikati de ɲini ne ye mais u bɛ katikati tan sɔrɔ o ye sisan kuma de n'o tɛ minnu tɛmɛna ala b'o hakɛ dɔw ka ca o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ala y'a fɔ a ko wajabati mahabbati alal mutahabbina fiya a wajibiyara ne ala kan n ka mɔgɔw kanu ka kɛ u fɛ minnu ye ɲɔgɔn kanu ne ala kama alors an ni ninnu bɛɛ jɛra ala de kama an ka nasi t'u bolo an ka sɛbɛn t'u bolo u tugura an kɔ dɔrɔn an bɛ min fɔ ko ala ko ten u ko hali n'u ma kalan n'i ye tiɲɛ fɔ ko hakilima b'a faamu u ye u ka wari bɔ o de kama u y'u ka baaraw bila o de kama u wulila ka jɔ o de dɛmɛni kama ala ɲɛda kama kumana an bɛ min f'u ye dɔrɔn ala k'u sara hɛrɛ la an bɛɛ jɛra ala min kama an bɛ alijinɛ de ɲini yarabi ala k'an don o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan musow segila k'u ka layidu timɛ karamɔgɔ ye Faransi jamana kɔnɔ dugu min bɛ wele ko Durdan ani an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ dugu min bɛ wele ko Tulungumbe olu ka jɛgabara a daminɛ kana se bi ma a ye san 30 sɔrɔ o kama u ye nisɔndiya kɛnɛ dɔ sigi sen kan mun bɛna taa to sen na fo ka se février kalo tile 24 ma ex primature kɔnɔ n'a baraw nun donna u fɛ ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 19 Abdul Karim Sako ani Dramane Male olu ka sɔrɔlenw don Tulungumbekaw ani Durdan ni y'a san 30 ye baarakɛɲɔgɔnya o bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn lajɛ min kɛra primature kɔrɔ la ni baaraɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min sigira sen kan kabini san 1988 a san 30 o ye nin ye baaraw caman kɛra a kɔnɔna na kabini san 1988 kɔnɔ fo ka na se bi ma baarakɛɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ tigɛɲɔgɔnna ma ye u ni ɲɔgɔn cɛ Tulungumbe ni Durdan o kɛra fila ni ɲɔgɔn ye ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn bilasira a daminɛna san 30 de ye nin ye a kɛra 1988 kabini kunu ala kunu sini an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo nka baara yɛrɛ o daminɛna bi de ni ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ye o y'a daminɛ cérémonie d'ouverture o ye bi ye sini commission de travail bɛ kɛ o ko yɛrɛ baara sira fɛn o fɛn b'a la mɔgɔw bɛ sigi Tulungunbe ta ani Durdan ta ka jateminɛ san 30 la an ye nin kɛ mun y'a jɛ n'an bɛ tugu continuer a fɛ an kan ka mun kɛ pour que a ka ɲɛ an tun ma mun kɛ n'an b'a fɛ ka kɛ ko kura ye k'o fana jateminɛ ka programme kura dilan a san 5 de don nka don o don tɛ se ka kɛ ɲaga ye an y'a jateminɛ san 30 fɛn caman de don a dalila ye mun ye mɔgɔ minnu y'a daminɛ maire 5 wala wɔɔrɔ ɲɔgɔn sigira Tulungunbe a furancɛ la Durdan fana bɛ ten i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman tun bɛ baara k'u fɛ a caman tɛ yan bi u ma bi ye dɔw wolola a kɔnɔna na olu bɛ a baara la alors donc n'i y'an dan ten de ala ye sijan di dɔw ma a bɛɛ kɛra u ɲɛna u ye fɛn k'a la u ma ala sara minnu nana tugu ala sa an bɛ dugawu kɛ de u ka kɛ hakiliɲumanw ye Faransi dugu min n'o ye Durdan ye a maire yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka kafo kan Tulungunbe maire a y'a yira k'a fɔ olu ka ni ɲɔgɔn cɛ baara in u ni Durdan cɛ a kɛra sababu ye ka lafiya caman don u ka sigida mɔgɔw kun n'o ye Tulungunbekaw ye san 30 in kɔnɔna na n bɛ se ka fɔ an ka baara bolila kalan kan u y'an dɛmɛ kalan sugu bɛɛ la balikukalan o ekɔli o madrasaw y'an dɛmɛ a bɛɛ la n'o bɔra ye kɛnɛya sira la u y'an dɛmɛ kɛnɛya sira la an ka dɔgɔtɔrɔsow u ye minɛnw d'an ma u ye panow d'an ma ka frigo d'an ma ka baarakɛ minɛnmisɛnnin caman di ka an ka dɔgɔtɔrɔso la ka na ni musikɛriw ye an b'a fɔ musikɛri imprégné san o san u b'o bila ka na ni kɛnɛya bɔra yen du ka fana sabatili la u y'an dɛmɛ i n'a fɔ maraîchage
an ka jamana ye Sahel jamana ye san bɛɛ ni sanji tɛ nala ye donc san dɔ la yɛrɛ ka samiya ta diya yɔrɔ yɛrɛ la san bɛ tigɛ donc balo tɛ sɔrɔ donc mais ni balo tɛ sɔrɔ maintenant est ce que an bɛ se ka to sigilen kan an bɔra an bolo kuru ɲɔgɔn kan ka fɔ an tɛ baara kɛ non u y'an kalan agroécologie pour que ni san mana au moins an bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ kalo dama dama dɔ la pour que ka baloko gɛlɛya ka ta ka bɔ an kan. Turungun bɛ a sous-préfet a yɛrɛ k'a fɔ a nisɔndiyalen don ni baara in na baw a kɛra sababu ye ka lafiya min se komini maaw ma n'o ye Turungun bɛ komini ye o ye nisɔndiyako ye ale kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ ka se ka bonyamasegin kɛ u ye k'a yira k'a fɔ olu b'u dɛmɛ ɲɔgɔn bilasirali hukumu na. San bi saba min kɛla ɲɔgɔn bolo baara la vraiment ko nisɔndiya yira ɲɔgɔn na ani ka baara kura minnu kan ka na k'olu boloda komini fana bɛ état de kɔnɔ donc n'i ye nafolo coopération décentralisée a se ka kɛ jamana faamabaw ɲɛnama donc an fana bɛ yan kɔlɔsili de la ka laseli fana kɛ olu ye ni an ye min ye an bɛ se ka min lase an b'o lase o ma an kɔni bɛ yan kɔlɔsili la ani k'o bilasira ka kominiw bilasira pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na dugukɔnɔmɔgɔw ka ɲɛtaga a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na vraiment an kɔni bɛ yan an b'o baara la kominiw kɛrɛfɛ. Baara ɲɔgɔnya min bɛ Turungun bɛ ani durudankaw ni ɲɔgɔn cɛ Turungun bɛ maire tableau 2 dira a ma tableau 2 bɛ ni dugu kofɔlen 2 nin b'a kan baara ɲɔgɔnya hali bi a ka se ka sinsin ɲɛtaga o ka se ka sabati. Tɔn min bɛ wele ko layidu ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen a ɲɛmayaso maaw taara u ɲɛ da u ka tɔndenw ka sigida duurunan na baara in sen fɛ maa caman ye kɛnɛ in lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini diinɛ ɲɛmaaw la ka taa se sigida ɲɛmaaw ma Fatumata Yaya Kane ale ka sɔrɔlenw don. Association layidu tɔndenw ka fara u kanubagaw kan ka bɔ Bamako sigida wɛrɛw la ani ka bɔ Mali marabolo dɔw kɔnɔna na olu nana fara sigida duurunan layidu tɔndenw kan ka ni lajɛ in ɲɛnamaya. Association layidu ye fanga ɲini jɛkulu ye min ni a sigilen don walasa ka bɛn kelenya ani ɲɛtaga sinsin Mali jamana kɔnɔ a ka ja farafina jamanaw kɔnɔ. A ka baara fanbaw la dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛsin denmisɛnninw ka baarakow ma u ka kalankow ani musolakaw dɛmɛni ma walasa k'u ka dɔntaw kawuriya. Bi sigi kun ye min ye an ye seliliw sigi yɔrɔw la kominiw kɔnɔ quartierw kɔnɔ u ka ɲɛmaaw de bɛna an ka réunion na an tɛ base dɔn an bɛ bɔ ka taa u k'an dɔn an k'u dɔn bi nali fanba ye o de ye. Association layidu a sigira le 30 juin 2017 a sigira ni maa hakili jolen minnu bɛ parti politiques kɔnɔ Mali politique bɛ ka taa cogo min vraiment chaque fois muso ni jeunes bɛ labɔ u bɛ lasɛngɛ ka se niveau min ma ko min bɛ laɲini ni laɲini sɔrɔla sabatila o tɛ jate olu maa kelen kelen minnu de farala ɲɔgɔn kan maa jolenw ka association layidu sigi u ka président kɛ ni Arimagan Keita ye ni hakilina de nana ni layidu sigilen layidu kɔnɔ a bɛɛ b'a la k'a ta URD ADEMA RPM i hakili tɛ parti o parti dɔw bɛ yɛrɛ parti tɛ association wɛrɛw nana ka fara an kan minnu u sen tɛ ko la hali société civile mɔgɔ dɔw b'a la parce que layidu ala bamanankanama don arabukan don maa fɛn fɛn i sɔnnen don layidu ko ye i sɔnnen don i bɔkolo i b'a dɔn ko layidu kɔni ye ko sɛbɛ de a tɔgɔ dɔrɔn mɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛ don o de ye layidu bonya ka se nin ma bi. Anw ye bureau sigi Kita n'o ye président fɛ yen bureau min sigira a bɛ taa bureau 50 la cellule 50 la. Bureau min sigira an taara Mopti bureau min sigila yen nɔ a bɛ 15 bɔ Tombouctou yɛrɛ b'an ɲɛ dɔɔni Tombouctou bɛ ka nuit de la paix caman organiser an tɛ ka minnu kɛ yan nɔ bureau nin sigira Kiyan a sigira Segu a sigira Kucala Kolokani Mali yɛrɛ kɔfɛ jamana 36 représentants na an bɛ ɲɔgɔn bolo a sigilen bɛ ninnu bɛɛ la dɔɔni dɔɔni. Association layidu ɲɛmaaba y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ni jɛkulu ma sigi ni hakilina wɛrɛ foyi ye fo ka farafarali kɛlɛ min ni o ye ka fanga sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ ani farafina jamanaw dan ka se ka kari olu waleyaw la a ko o de siratigɛ kan association layidu ka wulikajɔw bɛnnen bɛ bɛn kelenya ani hinɛɲɔgɔnya sinsili ma. Layidu hakilila min nana n'a ye an y'an sigi k'an hakili jagabɔ ka Mali taabolo ka a jateminɛ ka farafina yɛrɛ bɛɛ lajɛ an y'a ye farafara min bɛ an fɛ o de kelen bɛ k'a to an tɛ se ka taa yɔrɔ la ni ko wulila Mali b'a yɛrɛ dɛmɛ Burukina b'a yɛrɛ dɛmɛ Ivoire b'a yɛrɛ dɛmɛ ni an bɛɛ sera ka jɛ n'o kɛra an bɛna bonya mɔgɔw fɛ
parce que fɛn caman bɛ an bolo ni an tun sera ka kɛ ɲɔgɔn kan vraiment min bɛ ka kɛ sisan an na o tɛ kɛ welewelekan min bɛ ne bolo ka sin surtout la jeunesse an ka kɛ an yɛrɛ ye mɔgɔ kana se ka an san ni élection sera i kana voter mɔgɔ ye n'i ma da mɔgɔ min na o ye a fɔlɔfɔlɔ ye a filanan bɛɛ k'i jija ka kalan kɛ ka kodɔn n'i tilala école la n'i ma fɛn sɔrɔ i bɛ baara dɔ dege k'o kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ min na an kana sigi tan ko n tilala ENA la n ma baara sɔrɔ baara ka ca ni ENA tɛ donc an bɛ jeunes ninnu an bɛ welewelema d'aw ma u ka wuli an bɛ se k'u mama dɛmɛ ka ko wɛrɛ ɲɛ yɛrɛ u la politique tɔn de don mais association dɔ bɛ yen olu ta ye donc association kɔnɔ association wɛrɛ bɛ don a kɔnɔ ni u b'a fɛ ka fɛ politique kɛ ni sira min ye u bɛ na an fɛ an bɛ jɛ k'o kɛ mun ka association bɛ yen nɔ o ye évolution sociale ni fɛn ninnu olu bolo kɛ bon an ka parti an ka association kɔnɔ parti caman mɔgɔ b'a kɔnɔ an bɛ hakilila min dɔrɔn ka Mali taa ɲɛ ka farafinna dilan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye u jeniyɔrɔ fin ni kɔgɔ kɛli ye a ko tɔ la. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili bɛ bi taa walawalali kan ye. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔna na lakana tigilamɔgɔ gendarme kelen bɔnɛna ni na ka bɛn février kalo tile 19 ma nisɔngoya wulikajɔ dɔ senfɛ min sigira sen kan Konakiri faaba la Guinée Konakiri jamana kɔnɔ muɲugumaɲaka min ni o kɛra sababu ye ni ka lakana tigilamɔgɔ gendarme bɔnɛ a ni na o kɛra ka sanga ni ekɔli karamɔgɔw ka barabilancari nisɔngoya di lekɔli karamɔgɔ minnu ni olu bɛ ka nisɔngoyaw de jira walasa yɛlɛma kura ka se ka don u ka baara kɛcogo an'u ka sarakow la Laginɛ Konakiri jamana ma ɲɛmaw kun ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli minnu kɔnɔna na u ye lekɔli karamɔgɔw ka barabilancari ko kɔn k'a yira k'a fɔ ko ɲangili bɛna boloda ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ ni yera barabilancari na ani fana ko ka sanga ni ekɔli karamɔgɔw ka nin barabilancari in ye février kalo in na ko sara tɛna na jɔ u ye o kɛra sababu ye ni ka barabilancari in ko tɔw bɛɛ lajɛlen yakubaya ka ekɔli karamɔgɔw tɔ fujinɛ ni k'u sitanɛya kalanko binakun kan bi Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ a kɛlen do birisa ɲagami ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔ Konakiri ye min fana ni kalata kɔ mankanw wulilen do yen nɔ n'o kɛra sababu ye ka muɲugumaɲaka caman de sigi sen kan ka sanga ni sigida kalata kɔ mankanw ye o min bolodara ka bɛn février kalo tile 4 ma ka tila ka labana tuguni ka lekɔli karamɔgɔ ninnu ka nin barabilancariko in fara o kan o ye waleyaw ye minnu kɛlen do ka Laginɛ Konakiri faaba wuli ka jɔ a sengu fila kan ni muɲugumaɲakaw ani nisɔngoya taamaw caman ye minnu yɛrɛ dɔw bɛ ka kɛ sababu ye ni ka niw bɔn walasa ka se ka lakana sabati ka basigi don Laginɛ Konakiri faaba kɔnɔ gendarmew kun bɛ wuli ka jɔ la o baaraw nasira fɛ kumana min na ka gendarmew to basigi ɲinini na n'u ka opérationw ye u bɛna ni ekɔliden kulu fujinɛlen dɔw ye minnu ni olu dusukun tɔɔrɔlen do ka sababu kɛ kalanw jɔlen do o yɔrɔnin bɛɛ o kalanden kulu ninnu ani gendarmew karila ɲɔgɔn na ekɔlidenw binna ka gɔngɔrɔnkɛriw dabɔ o bɛnna fana ni jamana kɔnɔden tɛmɛsennamɔgɔ minnu ye n'olu fana fujinɛlen do olu fana labana ni ka dɛmɛ don ekɔliden ninnu ma ni ka kari gendarme laka ninnu na o gɔngɔrɔnkɛriw de senfɛ ekɔlidenw ka gɔngɔrɔn ye gendarme laka dɔ sɔrɔ a tama na ni ka jogin kosɛbɛ a ma ɲa min ye a kɛra o ye o de kɛra sababu ye ni ka gendarme laka in bɔnɛ a ni na Laginɛ Konakiri gendarmerie ka babu sentigi ni o ye colonel Mamadu Alpha Bari ye ale ye dantigɛli kɛ a ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko ka sanga ni sigida kalata kɔmankanw ye Laginɛ Konakiri kɔnɔ ko lakana tigilamɔgɔ gendarmew wulila cɛw la min b'a to basigi ka se ka don dugu kɔnɔ a ko k'u to o basigi ɲinini de la walasa kolosuma ka se ka don Laginɛ Konakiri kɔnɔ k'o de senfɛ lakana tigilamɔgɔw ani jamana kɔnɔdenw karila ɲɔgɔn na o min kɛra sababu ye ni ka ni bɔn lasidan chɛfu Mohamed Sherifu Soma ale de bɔnɛna a ni na gendarmerie babu sentigi y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ko a bɛna na kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw ani lakana tigilamɔgɔw cɛ gɛlɛya an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ekɔli karamɔgɔw kɛlen kɔfɛ ka dɔgɔkun damadama kɛ barabilancari na san 2000 ani san 17 laban waatiw la
o kɔfɛ sigikafɔ donna u ni jamana ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛn kɛra baaraw nun donna ekɔlisow la ni ka kalanw kɛ o bɛɛ lajɛlen de tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn ni février kalo tile 12 ye san 2018 ekɔli karamɔgɔ ninnu ka lapasa jɛkulu mɔgɔw u wulila ni ka baarabilancari wɛrɛ boloda baarabilancari in senfɛ ekɔli karamɔgɔ ninnu ka laɲini ye fɛn min ye yɛlɛmaba ka se ka don u ka baaraw kɛcogoya la dɔ ka se ka fara u saraw kan ka sanga ni ekɔli karamɔgɔ ninnu ka nin baarabilancari nisɔngoyako ye Laginɛ Konakiri kɔnɔ ani ka fara sigida kalata kɔmankanw kan olu kɛlen do sababu ye ni ka na ni wulikajɔ caman ye i n'a fɔ komi dɔgɔkun tɛmɛnen n'an kɔrɔ denmisɛnnilaka mɔgɔ 2 olu fana bɔnɛna u niw na ka sanga ni ekɔli karamɔgɔw ka baarabilancari nisɔngoyaw ye sigida kalata min ni o fana bolodara Laginɛ Konakiri kɔnɔ ka bɛn février kalo tile 4 ma o kɔmankanw fana kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 7 bɔ ɲɔgɔnko bɔnɛ a niw na o sigida kalata min yɛrɛ ni o jaabiw sen tɛ ka bɔ ban Congo RDC jamana kɔnɔna na basigi tiɲɛnen do ali bi politiki ko binakun kan chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw ni o ye évêque catholiquew ye olu ye sigi kɛ ka bɛn février kalo tile 19 ma walasa u hakilinataw ye fɛn min ye jamana in politiki ko kan u ka se ka jɛ k'u ka bɛnkanw da jira ɲɔgɔn na u ka sigi in senfɛ fɛn min bɛ tali kɛ chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u y'a jira k'a fɔ ko politiki ko binakun kan k'u ka kokɔrɔmadonni wale bɛ comité laïque de coordination jɛkulu ye comité laïque de coordination ye jɛkulu ye jɛkulu min ni o ye nisɔngoya tama boloda Congo RDC jamana kɔnɔ décembre kalo tile 31 tɛmɛnen ani janvier kalo tile 21 tɛmɛnen chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Congo RDC jamana dilaniko la k'a tilen politiki ko binakun kan k'olu tɛna na u tɔto o koɲaw la i n'a fɔ komi nisɔngoya tamaw ka nisɔngoyaw senfɛ lagana tigilamɔgɔw bɛ don jamaw tu la ni ka tiɲɛniw kɛ a dɔw bɛ taa laban mɔgɔ fagaw la jamana maa ɲɛmaw bɛ dɔgɔyalikan minnu ta k'a ɲɛsin chrétien diinɛ maa ɲɛmaw ma ani fɛn min fana bɛ tali kɛ Saint Sylvestre bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kumaw kan fo ka taa bila jamana yɛrɛ ka basigi koɲaw la chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen de ye olu ka jɔrɔnako ye olu tɛna na se ka u bolo fila ta k'a da u sen fila kan o kow la ten o kama évêque catholique ninnu Congo RDC jamana kɔnɔ u bɛna fɛn damadɔ kan ka bɛn février kalo tile 19 sigiba ma sigi in senfɛ évêque catholique ninnu y'u ka kelenɲɔgɔnyaw jira ɲɔgɔn na ani fana k'u ka kokɔrɔmadonni wale an'u ka dɛmɛɲɔgɔnya siraw k'o ta k'o jira comité laïque de coordination jɛkulu la Afrique du Sud jamana kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulu ANC maa ɲɛma Cyril Ramaphosa ale de sigira Afrique du Sud jamana ɲɛmaya kunna ka bɛn février kalo tile 15 tɛmɛnen ma an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi politiki ko bɛ o lahalaya de la Afrique du Sud kɔnɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma kabini ni février kalo tile 14 n'a ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ale ye Afrique du Sud jamana ɲɛmaya bila k'a ta o don na ka na bila bi la jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma ɲɛma dogolen do fɔlɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi mɔgɔ caman de kɔni bɛ ka ɲininkali caman tɛngu i yɛrɛ la jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma ka lahalayaw kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiriko binakun kan Afrique du Sud jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ bonya dalen tɛ jamana ɲɛma kan k'a fɔ de ko kiri t'a nɔ minɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o sariya de bɛ Afrique du Sud kɔnɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma a kan ka k'i sigi ni kiri ka weleli ye wagati bɛɛ lajɛlen na Jacob Zuma kan ka k'i sigi n'a ye k'a fɔ welena bila ma bɔgɔ jeninen kan bɛnkan sɛbɛn min bolodara san 1999 wagatiw la Afrique du Sud jamana kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn min ni o tɛgɛnɔbilala Afrique du Sud jamana ani cakɛda caman ni ɲɔgɔn cɛ Jacob Zuma bɛ sɔn ka wele o ko kun kan ni k'a ɲininka dalakanw na n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan siga kelen do jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma la k'a fɔ a nɔ bɛ sɔn ka ye ko minnu kunkɔrɔ yurugu kow nasira fɛ o bɛ t'i jɔ fo charge 783 la Afrique du Sud jamana maa ɲɛmaw kɔni bɛna lajɛ don n'a nataw la n'o y'a sɔrɔ kiri ka kan ka wuli ni ka Jacob Zuma nɔ minɛ sanni nin kalo sa wagatiw cɛ procureur ka kan k'a lajɛ da ka se ka don Jacob Zuma ka kiriko la nka n'i y'a ta k'a lajɛ o procureur général ye Jacob Zuma yɛrɛ masurunyala de o kama Afrique du Sud jamana fanga sinamatɔnw y'a jira jamana ɲɛma kura Cyril Ramaphosa la k'a fɔ k'a lajɛ a ka procureur général kura sigi procureur général kura min ni o nana sigi o k'a lajɛ da ka se ka maga Jacob Zuma ka kiriko la ko nɔn tɛ ko n'a tora procureur général dɔ in ka bolo kan k'a ko na mɛ tibi tabala sen na o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaya sufɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ni kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn